bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitalw, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Bela Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma maa minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye juin kalo tile 19 san 2025 Falaye Keyita bɛ yan yaasa ka se ka kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka u sɔrɔ cogo min na. Bi sɔgɔmada in na kunnafoni kɔni fanba bɛna na kɛ conseil des ministres ye sabula ale babu ka ca kosɛbɛ ministre caman ministre 12 ɲɔgɔnna ka kibaruyaw bɛ ale kɔnɔna na nka an bɛ min fɔ dɔrɔn premier ministre Abdoulaye Mayiga ale kan ka taa Espagne kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Séville min ye Nations Unies maaw ye olu ka jɛrɛ dɔ kan ka kɛ yen nin kalo in tile 30 ka taa bila kalo kura tile 3 la n'o ye juillet kalo ye. A kan ka taa Assimi tɔgɔ la Nations Unies maaw tun ye bataki bila Assimi de ma ko ka taa nka min ye conseil des ministres la kunu Abdoulaye Mayiga ale sugandira ale bɛna taa Assimi jɔyɔrɔ fa Nations Unies ka jɛrɛ don min bɛ yiriwali musaka ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Yorosokaw olu wulilen don k'u jɔ bi k'a yira sa k'a fɔ ko Yoroso kɔni kɔnɔna na jɛ tɛna na kɛnɛ ye tuguni mɔgɔ si k'i ka bagan bila k'a kɛ bajanbila ye min ye ɲɛmaaw ye olu ye fɛɛrɛ ta o la segukaw fɛ yen baɲumankɛ minnu bɛ yen ale ni GIE minnu bɛ yɔrɔ saniya kɛ Segi olu taara ka minɛnw d'u ma yaasa u bɛ se ka saniya waleyaw kɛ cogo min na muso minnu bɛ Jakalekaw fɛ yen olu wulilen don k'u jɔ Kayi mara la u yɛrɛ ka association n'o ye jɛka baara ye yaasa ka se ka u yɛrɛ ka gitɔrɔn ko sirabaw k'olu dilan yanni samiya in ka don parti politigiw ka cidiko kuma hukumu kɔnɔna na sa an bɛna ɲɛfɔli kɛ a la kuma tɛ an y'a ye k'a fɔ tɔn ɲɛmaa dɔw kɔni bɔra ka u hakilinaw bɛɛ lajɛlen di an y'a fɔ ɲɛna fana k'a fɔ min ye hejitalaw ye olu kɔni ye sigili daminɛ ka na bi sɔgɔmada in na min ye layidu voyage ye an n'olu mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ olu ye baara min kɛ hejita tɛmɛnen na Falaye Keyita ale bɛ yan sɔɔni sisan an bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na kibaruya bɛ daminɛ ni parti politique minnu bɛ yen ni olu cira ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parti politigiw ko a ɲininen n'u fɛ san 25 tɛmɛnen musaka min dir'u ma jamana in fɛ u ka se ka bɔ ka taa o ɲɛfɔ min ye kiiri tigilamaw olu ye parti ninnu nin y'a kalo kelen kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛn ta k'a jira k'a fɔ ko u cira n'o ye jamanakuntigi ye min ye kibaruya in kɔni dira sa section de compte cour suprême kɔnɔna na ale de kɔni y'a jira jabaranin na k'a fɔ ko min ye parti politigiw ye musaka min bɛ d'u ma yaasa ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a daminɛ juillet kalo san 2000 la n'o ye 2000 ye ka na se mai kalo san 2025 ma musaka min d'u ma sa k'u ka fɛsɛfɛsɛ section de compte cour suprême na sa k'a ɲininen don parti politique ɲɛmaaw fɛ tɔntigiw parti kɔrɔw ɲɛmaaw
k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa min ye sɛbɛn minnu bɛ yen sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko u ye musaka min kɛ ka o sɛbɛn ɲini min b'a yira k'a fɔ ko u ye baara minnu kɛ ani u ye wari min bɔ k'a don olu dépenses kɛra cogo min na k'o ɲɛfɔ kibaruya minnu fana bɛ ka bɔ bankilakaw yɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko u ye baara kɛ banki yɛrɛ fana sira fɛ k'u k'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw kɛ a la min ye sɛbɛn wɛrɛw fana bɛ sa mun b'u ni bankiw cɛ baara yira k'o bɛɛ lajɛlen ka kɛ ko in kɔnɔna na yanni nin kalo in tile 30 cɛ ka taa n'o ye section de compte la yaasa ka se ka dɔn k'a fɔ ko min ye musaka min dir'u ma hakililajigila sa an b'a yira k'a fɔ ko min ye parti politique yɛrɛ ye musaka in dikun ye u ma sa u ka se ka baara kɛ fasoden ɲumanya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min tɔn yɛrɛ sigi cogo min ye kalata sanumanw ye k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye parti politique ye musaka in fana kan ka se ka kɛ sababu y'u bolo maa wɛrɛ kana bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na ni musaka ye ka don n'u hakili cɛ k'u ka baaraw k'olu yɛlɛma wari in kɔni dili ale jɔra ka bɛn san 2018 ma o san 2018 wari min dira sa o bɛ taa se sefa wari miliyari 2 buruburu 6 ma o de taara ka tila parti politique 64 ni ɲɔgɔn cɛ parti politique 200 de kun tɔgɔ sɛbɛnnen don a waati la k'a ta o don na sa fo bi min ye ɲɛmaw ye kɔni u ma se ka musaka wɛrɛ di parti politique ma o de la tɔn ɲɛmaa dɔw yɛrɛ bɔra tile fila in na k'a fɔ k'olu ka san 3 o juru o bɛ gouvernement na maître Muntaka Tall ale fana ye bataki dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa bɛ se cogo min na ka maa faale o su k'o wele k'o ka n'a ka janaja kɛnɛ kan k'o bɛ se ka kɛ cogo di nin waati in kɔni na min ye partiw ye kɔrɔ ninnu ye u si ma bɔ ka danganɛmayali kɛ fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ maa bɛ se ka min faamuya min kɔni y'u ka tɔn cili sɛbɛn sa n'o tun ye sariya sɛbɛn min sigilen don partiw tɔgɔ la n'o kun sigira sen kan utukalo tile 18 san 2002 o bɔlen kɔ sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye parti politique ye marisi kalo tile 31 o tile 31 u kun kan k'u ka jatew bɛɛ lajɛlen bɔ sa ka t'o bila cour de compte la n'o ye san o san jate ye min ye nin waleya in ye yalama k'o kɛra parti politiquew fɛ wa ɲininkali min bɛ yen bi yalama parti politique jumɛn bɛ yen o sera ka taa ka sɛbɛn da ka bɛn décembre kalo tile 31 ka kɔn san tɛmɛnen baaraw ɲɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ k'u fɛ san o san olu bɛ musaka min ta san o san ka ɲɛfɔli kɛ a la k'a bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ hakilila jiginna ko waati dɔ la Amadu Tumani tile la a kun yirala parti politique la sa k'a fɔ ko nin wari minnu filɛ nin n'o bɛ ka d'u ma nin ye fala ye k'u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ a la koyi a waati y'a sɔrɔ min ye Jɔnkuna Tarawele ale yɛrɛ ye wasabulon ɲɛmaa ye a ko k'olu bɛ taa dugutigiw fɛ u bɛ sirafara minnu don olu ma k'o bɛ se ka justifier cogo di k'olu bɛ se cogo min na ka taa ko ka woro sɔngɔ minnu di k'olu bɛ se ka justifier cogo di ko maa min mana fɔ ko parti politique ka bɔ k'a ka wari justifier kɔni k'i ye kuma lafili waleya in o nɔgɔnin fɛ min ye ATT ka tako filanan o baaraw nana sigi ɲɛbaya o nana di Jɔnkuna ma min ye kuma in ye a bilara kɛlɛ fɛ kɔlɔsilikɛbaw ni ko jateminɛbaw ko min ye jamana musaka ye a bɛ ta ka di maa caman ma u tɛ a ɲɛfɔ n'i y'an ka faso cakɛdaw cicogow lajɛ u sigicogow lajɛ baarakɛcogow lajɛ an ka jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu sinsinna mun fɛ ni m'an ka parti la an bɛ jɔyɔrɔ d'a ma ka fara jamana yɛrɛ bɛ musaka min d'u ma a bɛ tila ka parti kɛ tuguni ale musaka bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ tɔnjɛkulu parti politique minisiriw ani jɔyɔrɔ bɛ maaba minnu bolo n'u b'u ka tɔn kɔnɔna na parti yɛrɛ sɛbɛn nana kɛ sababu ye maaw ka jɔyɔrɔw sɔrɔ maaw ka kɛ niyɔrɔbatigiw ye jagokɛlaw dɔw k'u kɔfa an ka jamana nafolo la min ye musaka ye k'a ta k'a yɛrɛkɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bolofilala d'u ma u bɔ kɔmasegin ma ye a baara si la nin waati in na ko ni ɲininkali kɛra parti politiquew la k'u yɛrɛ kan ka u yɛrɛ ɲininka dɛ u ye sariya minnu sigi k'a fɔ ko ka tɔnw baara ni o ye ko o labatoli k'u y'olu b'o sira fɛ wa ko yalama ko démocratie nali ni sisan cɛ sariya jumɛnw bɛ yen parti yɛrɛ ye min bato ko nin kɔsa in bɛɛ lajɛlen na sa n'i ye ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ parti politique n'o y'a sɔrɔ maa caman tɔgɔ sɛbɛnnen don a la hali u yɛrɛ sariya mun sigi ka kɛɲɛ n'i ka wasaden hakɛ ye ka kɛɲɛ n'i ka jɔyɔrɔ hakɛ ye ka kɛɲɛ n'i ka maire ani ka conseil sɔrɔta hakɛ ye k'o bɛɛ lajɛlen tilala ka na bɔ tiɲɛ tuguni sabula parti politique dɔw bɛ yen ko olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fala ye u ka parti politique députés bɛɛ lajɛlen tilala ka t'u yɛrɛ sɔrɔ majorité maaw fɛ ko sariya dun kun y'a fɔ ko ni maa o maa n'i taara ka ban hali n'i taara parti wɛrɛ nɔfɛ i ka musaka n'o ye wasadenya musaka ye a ka kɛɲɛ ni parti ka hakɛw ye o bɛ di o parti ma ko waati dɔ la ko dɔw kumaniyar'o ma parti caman fana ye waleyaw kɛ waleya minnu ni ji kan ka da o sɛnɛ kan i n'a fɔ sadi waati min na furancɛla fanga nana cogo ka kɛɲɛ ni coup d'état ye olu tun bɛ musaka min sɔrɔ assemblée kɔnɔna na ka taa se 28 ma k'u y'o bɛɛ lajɛlen lasegin ko waleya ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔ tɔnjɛkulu ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ minnu b'u yɛrɛ minɛ wari in na ko wa ko bi ko n'i ye jateminɛ kɛ
tɔn minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ma sɔn wari in na k'o fana bɛ yen koyi i n'a fɔ Zumana Sako ka senasi k'olu kɔni ma sɔn ka wari in minɛ don kelen da kelen tɔn wɛrɛw bɛ yen olu y'u sen don k'u bolo don hali n'o y'a sɔrɔ kalataw tɛmɛnen kalata tɛmɛnen e bɛ député sɔrɔ e ko ka wari d'e ma tuguni Falaye ko ɲɛ tugura nin bɛɛ de kan bi ko yɛlɛma jumɛn kan ka kɛ ko yalama ko Cour des comptes kelen filɛ ka weleli min kɛ nin ye tan ko min ye siranna kan ka k'a ko la wa ko n'i ye tile fila in na parti politique ɲɛmaaw ka kuma jateminɛ k'a bɛ n'a fɔ wari a taara wa a taara a banna don dɛ ko n'u ka kumaw ye an ka juru bɛ gouvernement na wari banna n'u ka sara su ka wele a ka janaja kɛnɛ kan an b'an si kɛ nin na wa munna aw y'anw ci ka tila k'a fɔ ko ka na ni nin ye ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka kiimɛ ka jateminɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ parti politique u bɛ ka u binnen to kɔlɔn kɔnɔ k'u bin k'u ɲininkali de kɛ sisan ko ala k'an sɔn sababu ɲuman na sɛbɛn in an ye ale dɔ ta min ye Sijo Tamani ale fɛ yen ɲɛfɔlikɛla minnu bɛ yen n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye jateminɛlikɛlaw ye jateden ta na sira fɛ Cour des comptes maaw ka taa fara min ye observateurs nationaux ka Falaye a n'an yɛrɛ ka fara an ka yaasa jamanadenw bɛ se ka fɛn faamuya cogo min na ko min bɛ senna bi nin wari ɲɛdɔntɔ a bɛ gɛlɛya dɛ Falaye san 25 nin kɔni kɔrɔ an ka frontières datugu de non tɛ ya an bɛ ji kɛ budɔn na bon Falaye kana ɲinɛ dɛ an ka parti anw y'an ka parti don majorité la est ce que anw k'an ka wari sara an ka parti dɔw fana ni dɔw fana fusionnera an taara fara mɔgɔ wɛrɛw ka parti kan est ce que anw k'an ka sara wa bi b'a dɔn ko min bɛ yen parti 297 o de tɔgɔ sɛbɛnnen don administration territoriale la ka kɛ ni parti cili waati ye nka mun bɛ musaka in sɔrɔ 100 sirada la a ma deli ka tɛmɛ parti 100 kan o ma deli k'a sɔrɔ wari in sɔrɔ fiyewu wa wari in a b'a daminɛ miliyari la Falaye ka na dan sefa wari 6 la maa kelen parti dɔw y'o sɔrɔ ka tɛmɛ u kelen de b'u ka parti la sisan k'i y'o 6 min sɔrɔ dɛ n'i tun b'a ba dɛmɛ dun dɛ k'i kana nin sɛbɛn ne ka bɔ k'i y'a kɛ ka parti ka baara kɛ nin sɛbɛn sɔrɔtɔ Falaye parce que anw bɛ se min na o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ sinon anw bɛ taa nin maa dɔ ta sisan ka nin bɛɛ sɛbɛn bɛɛ dilan k'a ban ta ye ka taa n'a ye nka sɛbɛn bɔli sisan impôt la hali mɔgɔ tilennen man teli ka sɛbɛn sɔrɔ yɛrɛ impôt la bi parce que olu bɛɛ kɛlen don ka da a informatisera o impôt informatisera ko bɛɛ gɛlɛyara an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye Bafulabekaw an bɛ t'olu fɛ yen yaasa ka se ka samiya kunbɛn min ye Bafulabe ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajoyakaw fɛ yen n'o bɛ Gufan commune kɔnɔna na Bafulabe yɛrɛ cercle kɔnɔna na Falaye min ye sifinnakaw ye u wulila k'u jɔ dɛ sira mun bɛ yen n'o bɛ Gufan ale ni u ka sigida maaw bila ɲɔgɔn na kosɛbɛ olu ye wulikajɔ kɛ yaasa sa u ka commune ni Gufan cɛ siraba kelen min bɛ yen a kana sanji kana na taa n'a ye sifinnakaw olu wulila k'u jɔ sigida sabanan n'o ye 3e quartier Mayina olu bɛ ka min ye dingɛw fɛn fɛn bɛ yen n'o falen don fossé dingɛw falen don olu bɛ k'olu bɔ min ye duguden caman ye u wulila k'u jɔ sa ko yaasa u ka dugu a kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ samiya nata in na u ka kɔn k'a bɔ o bɛ ka kɛ Bafulabekaw fɛ yen Segu min ye GIE segin ye minɛn tara ka d'olu ma yaasa u bɛ se ka saniya kɛ cogo min wari musaka bɛ taa se fo sefa wari 52 ma Falaye a dir'u ma nin kalo in tile 17 min ye GIE segin ye maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don sigida lakanako ma min ye baara in ye sa n'o ye minɛn minnu tara ka d'u ma ye ka taa ni o segin bɛ a la a b'a fɔ min ma ko ɲamanbɔnminɛn n'o ye poubelle ye 960 pelle 80 burɛti 24 min ye furalan ye an ka farafin furalan o 400 bɛ a la arato 80 bɔcɔn n'a b'a fɔ ma ko sabara min bɛ don ka don bɔgɔ la o 40 o bɛ a la GIE ninnu a ɲinɛn'u fɛ sa k'u cɛsiri k'u jija min ye Segu dugu yɛrɛ kɔnɔ n'o ye yɛrɛmarakafo ye Sebugukaw fɛ anw ka yɔrɔ Pelengana n'o ye Jakitew ka yɔrɔ ye ani Munuki ninnu ka yɔrɔ ka taa se Sakoyiba ma ko olu bɛɛ lajɛlen de ye nin donbolo in sɔrɔ Falaye yɔrɔ ko k'a jɛya nka Segu dingɛw falen don dɛ Segu fossé dingɛw falen don dɛ n'u ma wuli k'u jɔ samiya min filɛ nin ye maaw tɛ taa bɔ a bɔ waati la o Falaye n da an bɔra Segu dɔgɔkun tɛmɛnen fossé dingɛ bɛɛ falen tewu k'a daminɛ bon n kana na maaw bila ɲɔgɔn na nka Segu fossé dingɛ caman falen n da
Nyebe chodo branga nunga kina ayoro nyoko norle nde segu bigoi. Mina nunu udira Mali saniya fe. Mali saniya ale ko semeno mina sa oye alma nga bananga tombe no JZD balen bela jele talike sa minye 15 de l'environnement ale tako mugan worona o hugumu konnana yoroso minye yoroso dugunyama ye falai ulu ko ku nye tanay bagaw nye ha ko samya donaina minye merila kaw ye ko ku ta fe mashigi ka bagam la ka yala uye communiquer kesa ko ka ci bagangena bela jele ma bagantigu bela jele ma mamunu be nule senegala baw ye ko ni sene wati na kwa nyine no fe begi ka baga marai fe minye bagawo baganye no yera kenema ubo mine kata no furier la ya say tege ka daka ibe musaka sara ina fo communiquer afo tugo mina minye komini nyamaw ye ukokube kan ke kumina falai ko bagan yala kamna ni fongo nyongo e senegala ni baga marala ni nyanche samnya wati amanga miso nga cha kosebe wa minye bagando fana ye olu bina fo ube maw dala yini souvent bolen ngurani na otara dafa fo la ko burutema on zongre problème donc ka keku ne ye sigi ka ja ya sanu wati nga teme bega ka baga mara ka yoro la yoro so nyema olu yo nyini kuchala ka fe an kuna fondilaw an nyo an soroye muso ga sharia kan mi ye mamwa onana sanu kuna fondila ka bo arajo so la sika so buguni kuchala ani babako ni kalo tletani segi olu ye kalansen sigi senga sharia munumbe ani waliya munumbe no be talike musoka ya sanga sega emission duma ondlano oye ani anlamebaw ya sa musoka bade no ku bitoga nyine ko da fo musoka ngu fura ba ndasi falai musoka bade be dasil de be fonga ganya be tanga ma murube ka natika ansigile nyina kumola mugobe murube mugobula adodo no ni dache falai esko odogo ne chedo e akumbe ka nala maka musobe ka fayna kiji aka jare alwe ka nala maka falai aka telephone portable abul muso ga la telephone portable na daka kono e ko nat sega yo miye ni mbara nyi akakunye sa kuna fondila munu be arajo so konnana ukasega kuna foni dimandi dobe bo muso dasili la chogomina afoma sa ko violence basée sur le genre obisaka doga tugo mi ye bange kolosi baraw ye kasego lu fana nyefo nin koy ngoni sigira senga sa radio irlar internationali aleni projet be no here musaka bela jelen bora affaire canada ale yoro kanyesi kuna fondila oluma amte fanfe am soro kana nga sara bela belebele bala so badena no conseil des ministres yurugu ani namara orange money kan o ka dabla anga client oni yangma yurugu yi tiene do wa akebagaw wile mabulu fene ka can bi andab na do suya wɛrɛ la ko fɔ aw ɲɛna bi tay ale be jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔ kan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu be kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Sɔgɔmada na an bɛ taa kulubakaw fɛ yen conseil des ministres ale y'a ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ min bɛ kɛ araba ko ɲɛmaaya tun bɛ jamanakuntigi Asimi bolo ɲɛbila sariya minnu bɛ yen u ye olu kuma fɔ ko kuma bɛ sigi o kan minisiriw ka baara bolodaliw an'u ka baarakɛlenw u ye dɔ sɔnni sigi o kan
ka kɛ ni ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye ale ni sɛbɛn minnu bɛna na ta ni baara bɛ se ka kɛ ni olu ye ministre min bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ ta min bɛna na yɛlɛma don kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ minnu ma sa ko force spéciale k'olu ka commandement ko ka o sigi min ye nin sariyakisɛ in ye a bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na fala ye an ka jamana kɔnɔna na force spéciale bolofaraw cayara min ye wolomasiri tabaw ka gun kan force spéciale caman bɛ yen olu kɔni kun sigilen don sen kan a fɔlɔ ye min ye a bɛ fɔ ma ko bataillon autonome de force spéciale et des centres d'aguerrissement Asimi ale yɛrɛ tun bɛ min kɔnɔna na o y'o ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen force anti-terrorisme fana bɛ yen force spéciale air n'o ye sanfɛla ye o bɛ yen regroupement de reconnaissance d'intervention o bɛ yen ko n'i y'a jateminɛ ko nin force spéciale ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra baara bɛ ka kɛ n'u ye cogo min na ko a nana ye k'a fɔ ko majɛ bɛ baara la fala ye yaasa sa ka se ka u ka sariya minnu y'u sigi sen kan k'olu bɔ yen u bɛn'u bɛɛ lajɛlen bila jɛkuluba kelen kɔnɔna na ka commandement kelen k'o sigi tugumu kɔnɔna na yaasa baara kɛcogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na majɛ min yera baara la o bɛ se ka falen cogo min o kɔrɔ ye mun ye sisan force spéciale bɛɛ lajɛlen bɛna di maa kelen ma ale bɛ k'o commandant ye nka bolofaraw u bɛ k'a kɔnɔna na baara kɛcogo a ka se ka ɲɛ nafa ka sɔrɔ a la o ka fisa k'a fɔ ko gendarmerie ta wulila ka taa yan fɛ nin kɛra tan a bɛɛ lajɛlen a bɛ don kunba kelen na ka commandement kelen sigi a hukumu kɔnɔna na Sadio Kamara ale ye o sɛbɛn di ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko ale ye sariya sɛbɛn dɔ ta sariya sɛbɛn min bɛ tali kɛ siraba baara min bɛna kɛ ɲamandingɛw ale ni wuluwulujiw olu la sanuyali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛnfalakaw fɛ yen ko n'i y'a ta k'a jateminɛ bi sugubulon kɛrɛnkɛrɛnnen min don sa Mali gouvernement a bɛna tɛmɛ ale ni jɛkulu min cɛ o ye groupement CCB SAS Tuja SAS ye wari musaka bɛ taa bɛn miliyari 3 miliyɔn 990 ma 914 a bɛ bɛn o de ma ko min ye baara in kan ka kɛ ka yɔrɔ sigi cɛnfalakaw fɛ yen min bɛna na ɲɛgɛn wuluwulujiw ale ni ɲɛgɛnjiw k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ in jɔli kan ka kɛ kalo 10 kɔnɔna na fala ye nka samiya waati ko o ti a la baara ninnu kɔni bɛna na sigi sen kan a kan ka yɛlɛmaba don wuluwulujiw olu lasagoli la cɛnfalakaw fɛ yen min ye Bamako yɛrɛ a kun fɔra ko ka baara min kɛ ka se ka o sigi sen kan a bɛna na se ka o baara fana kɛ wuluwuluji min bɛna na taa cɛnfalakaw fɛ yen fala ye 140 170 mètre cube la a bɛna na o de kɛ min ye san o san sa a bɛna na o kɛ min ye minɛn min bɛ yen n'o ye ɲamanw ye ɲamankolo minnu bɛ yen o ɲamaw olu bɛ taa se sa 2,196 ma san o san a b'o ɲama fana bayɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛw ye nin sɛbɛn in a donna Aluseni Sanu fɛ sa ko sugubilen in ko o kan ka di yaasa baarakɛjɛkulu ale ka se k'a ka baara kɛ minisiriso min bɛ dugukoloko kunna ale ko sa ko ka kɛ ni minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan o ka laɲini ye Motikaw fɛ yen Jema Kati Buguni Kucala ani San k'u ye dugukolo dɔw di fala ye n'o ye titre foncier ye titre foncier fɔlɔ o ye Tari tan ye ale kan ka di Nantakakaw fɛ yen n'o ye Sokura commune kɔnɔna na Mopti marabolo kɔnɔna na o kan ka di armée ma min ye titre foncier filanan ye o bɛ kan ka di Jemakaw fɛ yen Tari 500 o kan ka di min ye Jema yɛrɛ commune kɔnɔna na Ɲɛrɔn ale région kɔnɔna na min ye titre foncier sabanan ye Tari 50 o bɛna di ani Tari 490 o fana bɛ di o bɛɛ lajɛlen kan ka di sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kita mara la Dumbakaw olu fɛ yen Bɛnkadi o commune kɔnɔna na Kita o kan ka di armée ale ma Bugunikaw fɛ yen Buguni yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na sa Tari 747 o kan ka di Buguni yɛrɛ marabolo kɔnɔna na min ye Kucalakaw fɛ yen Tari 670 o kan ka di Kucala yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na min ye Surasiw bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ yen cogo min na Tari 500 o kan ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya Sangaw fɛ yen min ye Bugudara commune o kɔnɔna na San yɛrɛ marabolo kɔnɔna na nin tari minnu filɛ nin n'olu bɛna na di a dikun ye sa ka kɛ kanw ye wolomasiri tabaw olu ka ko hukumu kɔnɔna na wa titre foncier bɛɛ lajɛlen fala ye o numéro fana bɛ conseil des ministres ale bataki kɔnɔna na ministre min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko baganmarako kunna ani jɛgɛmarako kunna an ka jamana kɔnɔ a ko k'olu tun ye sɛbɛn dɔ kɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ baganmara ale taabolo ɲuman na an ka jamana kɔnɔ
min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye a kan ka sigi sen ka lawaleya ka bɛn san 2025 san 2029 ma conseil ministre yɛrɛ kun ka lajɛ senfɛ mɛkalo tile 28 ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko ka o baara in sigi sen kan yaasa an ka bagan mara yɔrɔw taabolo ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ la cogo min an ka bagan bɛ se k'an nafa cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye bagan mara yɛrɛ ka se ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ ka se ka lakana k'a la k'a daminɛ san 2025 ka taa se san 2029 ma fo ka taa se san 2034 ma Mali bagan ka se ka yɛrɛ sɔrɔ fo kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu ka dilan u ye u ka fɛrɛ u ka balo dun ka fɛrɛ kosɛbɛ o la sa taabolo 4 u y'o sigi sen kan fala ye fɔlɔ ye mun ye min ye baganw yɛrɛ minɛ cogo ɲuman an ka jamana kɔnɔ u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ ni u ye baganw u bɛ dumuni minnu kɛ n'o ye bagan dumuni ye k'o don ba la sabanan ye mun ye kɛnɛ ka sɔrɔ kɛnɛ min b'a to bagan mara yɛrɛ bɛ se ka baara bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na tɔnɔ ka bɔ a la ka tila ka baara di maaw ma bagan mara la naaninan ye mun ye o ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan min ye baara min yɛrɛ filɛ n'o ŋaniya talen don minisiri fɛ a ka se ka lawaleya ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ka bɛn ni san 2025 san 2029 ye fala nin kɔrɔ ko an ka baganw tɛna na bɔ tuguni han i y'a mɛn an y'a gɛn ka don karisaw fɛ a taara sen kan a seginna a kun kan o na bɔ a ko la yaasa kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sɔrɔ minisiriw ka baara bolodalenw hukumu kɔnɔna na an'u ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale conseil minisiri ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kun taara ale fɛ jamana musaka ni o ye san 3 ɲɔgɔnna nata ye ani ni san caman ka se ka jateminɛw k'o kan o sariya kisɛ kun sigira sen kan kabini juillet kalo san 2023 a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma donn'o la yaasa sariya musaka min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ san o san n'an b'a fɔ ma loi de finance ale ka bɛrɛbɛrɛ ka hakilina jagabɔ kɛ ka san caman jateminɛ a ko kɔnɔna na minisiri ko sa ko san caman jateminɛ in de kɔnɔna na olu kɔni ye san 3 kɛ jate fɔlɔw ye o sɛbɛn min kun bɔra olu fɛ sa o nana n'o ye ka parosigiw k'o kan min ye wasabulon yɛrɛ kun y'i da don o kuma na nka a yira sa k'a fɔ ko min ye yɛlɛma o bɛ ŋɔmi mɔdiya kibaruya diw fana kɛra yaasa ka se k'a yira k'a fɔ musaka ninnu tacogo n'u bɔcogo maaw bɛ se ka hakilinaw diw la cogo min na a nana ye k'a fɔ taalen ɲɛfɛ ko fɛɛrɛ min kun sigira sen kan dɛ k'o de y'ala ɲuman yɛrɛ ye wa fana min ye Mali ale yɛrɛ sɛbɛn min fana sigi sen kan fala ye n'o bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka yiriwali n'a ka yetaw la n'a bɛ fɔ ma ko Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma k'o fana hakilinaw bɛ tali kɛ musaka ale bɛrɛbɛrɛli la an ka jamana kɔnɔ yaasa yiriwali kuntalajan baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min fɛɛrɛw ni dabaliba minnu tara gouvernement fana fɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min yɛlɛmaba minnu donnen don an ka jamana kɔnɔ bi n'o bɛ tali kɛ refondation na k'a daminɛ san 2022 la ka taa se 31 ma olu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ sa ka don nin sɛbɛn belebeleba in kɔnɔna na min ye sɛbɛn in ye Aluseni Sanu ka fɔ la a bɛna falenba don falen bɛna don sa musakaw kɔrɔkɔrɔli la u donda ɲumanw fɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra jamanakuntigi yɔrɔ ka di premier ministre ma ni ale kan ka baara kɛ n'o ye o kuntilennaw fana yamaruyaw laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati ka fara min ye refondation dialogue ye fɛn minnu fɔ o bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan fala ye ko nin waati in na k'a yira k'a fɔ k'an ka sɔrɔ tɔpɔtɔli a n'a bɛrɛbɛrɛli k'a bɛ ka nafa ɲɛ Aluseni Sanu ko ale ni maaw bɛ kari ɲɔgɔn na kuma o kuma ale ko baarakɛbaliya maaw ye min kɛ baarakɛbaliya ale ko k'o tɛ baarakɛbaliya ye bɛɛ n'i ka faamuya cogo tɛ a kɔni ko fala ye conseil de ministre la k'u ye jateminɛ min kɛ n'o o ye sankɔrɔta ye ka kɛ yɛrɛ ye 6 buruburu 6 e ko an m'o dankun sago ka ban wa min ye laɲini ye k'o ye an ka se ka tɛmɛ o kan o dun tɛ taa fiyewu fo an ka sɔrɔw bɛrɛbɛrɛ hakilinaba minnu bɛ jamana kɔnɔ ka se k'a lajɛ min ye jurukow ye olu bɛ se ka fori cogo min ka se ka sanni ka o fana lajɛ o la sa ko min ye fiscalité hukumu kɔnɔna na u kɛlen don ka jateminɛ minnu kɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a ko laɲini ye min ye an k'an ka sɔrɔw kɛcogo dɔn an k'an ka sɔrɔw donyɔrɔ dɔn sɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ ni baara kan ka kɛ n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ka ɲɛsin lakanako ma kɛnɛyako dugudenw ka magoɲɛko fo ka taa se yɛlɛmaba minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don politiki bankun kan ko musaka ninnu ka se ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn min filɛ nin ye k'a b'a daminɛ san 2026 ka taa se san 2028 ma wa min ye laɲini ye sa o ye k'a fɔ CFA wari miliyari 3,990
ani wolonfila buruburu seegin o de kan ka ɲini ha sanu n'a ka waribaw n'an bɔra yen minisiri min bɛ kiiri ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge dɔngɔnɔ a ko sa conseil de ministre la ko min ye AES ministre ye k'u y'u ka lajɛ fɔlɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan fala ye jamana saba in bɛɛ lajɛlen ministre nana k'a daminɛ mɛ kalo tile 29 ka taa sa tile 30 ma Bamakɔ kɔnɔna na yan u ye lajɛba kɛ lajɛ min y'a to sa u ye hakili jagabɔw kɛ sɛbɛn min bɛ sariya kunda AES jamana saba kɔnɔ u bɛ se ka ngolonso ɲɔgɔn na cogo di ka se ka jɛ ka baara kɛ jɛrɛ jɛkulu fana ka se ka sigi ani calatigɛ jɛkulu u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka don min kɔnɔ ka sariya ko kumaw fɔ kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye u ko min ye kasoladenko ye ko k'o jateminɛ a la kosɛbɛ Banbanciwale Njugawale kɛlɛli ko k'o fana jateminɛ minisiriw ka lajɛ la sa u ye falen don AES ale sɛbɛn belebeleba la n'o ye traité de coopération ye siginiden 4 na u y'o kɔnɔna falen fala ye yaasa ka sariya ko kuma k'o don a kɔnɔ o ka kɛ jamanakuntigiw ka se ka o fana fara u ka baaraw ka u y'o kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min na sigi minisiri minnu bɛ sariya ko kunna jamana saba in kɔnɔ u ka se ka to ka ɲɔgɔn ye min ye bɛnkɛra min fana kan o ye k'a fɔ sa jamana saba in u ka se ka jɛ ni a ye min ye sariya ko bankun kan calatigɛli dɔ ka se ka sigi a ko la min ye Banbanciwale Njugawale kɛmɛ u ka jɛ ka olu fana kɔ ɲɔgɔn fɛ waliya cɛjugu minnu bɛ yen u ka jɛ k'olu kɔ ɲɔgɔn fɛ sariya sɔsɔ min bɛ jo sariya fɛ u ka taa ka olu jɛ k'olu kɔ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira fala ye k'u b'a fɛ ka kasobon belebele kasobon min n'o bɛna sigi cour pénal sahélien o nagakɔrɔ yaasa maa minnu mana sariya sɔsɔ baara kɛ olu ka minɛ ka bila o kɔnɔna na ko u y'o fana laɲini minisiriw ka laɲini fana ye tali kɛ mun na tuguni u bɛɛ lajɛlen sɔnna ma sa k'a fɔ ko AES a ka kɛ sariya jɛkuluba kelen ye min bɛɛ lajɛlen bɛna sinsin bɛn lakana yiriwali kuntalajan ale ni jamanakuntigi saba ninnu ka kuntilennaw ye mun ye baara ka kɛ n'o ye yaasa min ye AES ka justice confédérale o bɛ se ka sigi cogo min na k'o de kɛra ka kumaw ye minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye ale ye kibaruya damadɔɔni di a ko sa k'olu tun bɛ Lomekaw fɛ yen juin kalo tile 2 tɛmɛnen Lome olu ye baro sigi belebeleba kɛ o ta ko sabanan tun ye nin ye farafinna maa falenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye baro sigi ye tali kɛ min na farafinna jɔyɔrɔ diɲɛ min bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma bi ko ŋɔmi ani fɛɛrɛ gɛrɛngɛrɛnnen minnu bɛ se ka kɛ jamanaw cɛ sira taama ni baaraw ye baaraw in senfɛ sa min ye jamana 10 olu de nana ka bɔ farafinna jamanaw kɔnɔ a n'a maa falenw ka se ka taa baro sigi in kɛ Lomekaw fɛ Togo jamana kan bolo di ɲɔgɔnmaw hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko min ye anw ka baadilayi ye n'o ye Ablaye Diop ye ale kɛra kumatigi ye koyi kuma kun fɔlɔw bɛɛ lajɛlen dira ale ma fɛɛrɛ ni duwali jumɛn bɛ se ka sɔrɔ farafinna fɛ a ka se k'a yɛrɛ ta min ye lakanako la kɛnɛyako la bɛn ni kelenya o ɲinini ko la ko Ablaye Diop kɛra o barokuntigi ye o senfɛ sa ale kɔni da don AES jamanaw olu bɛ se ka kɛ misali ye bi farafinna jamanaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba minnu sigira sen kan AES yɛrɛ kɔnɔ Diop ka taama senfɛ a ko farafinna jamana minnu bɛ a n'olu jamana minisiri dɔw ye ɲɔgɔn ye o fana senfɛ fana min ye Togo yɛrɛ jamanakuntigi ye sisan u b'ale wele ko président du conseil des ministres olu ta tɔgɔ o de ye président du conseil des ministres président de la république Togo ta bɛ wele ten sisan fala ye an tɛ nin ko to ta dɔ b'i bolo la o ma bɔ n'anw dara faro Togo ta o tɔgɔ y'o ye ka kɛ n'u ka sariya sun ye ko Diop ka taali senfɛ u ni Fɔri Ɲasime ye ɲɔgɔn ye jamana wɛrɛw minisiri minnu b'u ka jamana ko sira ɲɛnama taama la o n'u fana ye ɲɔgɔn ye hakilinabaw fana dira Mali ni Togo fɛ maliyɛn minnu bɛ Togo Diop n'olu fana ye ɲɔgɔn ye Diop ka laseli 2nan fala ye o bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ diɲɛ seleke 4 ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye ale ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi san o san o ta ko 4nan ye nin ye yaasa ka se ka musaka bɔ sa ka yiriwali baaraw kɛ jamanaw kɔnɔna na baara in kan ka kɛ juin kalo tile 30 ka taa bila juillet kalo tile 3 la ale bɛ kɛ Espagne kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Séville min ye Espagne jamana ye n'o ye Royaume d'Espagne ye ale ni Nations Unies olu de ye lettre d'invitation bila ka na di général Assimi ma Assimi fana ko conseil des ministres kɛnɛ kan général de division Ablaye Mayiga i labɛn k'i ka wakandew labɛn k'i ka valisiw labɛn i k'i nɔfɛmaw labɛn aw ka se ka taa nin kɛnɛ in kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa ye kosɛbɛ ale bɛ taa bila Assimi nɔ na min ye général d'armée Assimi ye a ko lajɛ in a sigikun ye min ye an ka tɔnɔ sɔrɔ an ka nafa sɔrɔ a ko la
yaasa an ka yiriwali baaraw bɛ se ka sinsin cogo min Nations Unies maaw fɛ min ye jɛgɛrɛ in yɛrɛ sa jɛrɛ in kɛkun ye min ye baara minnu kun tɛmɛna ka tɛmɛ san 3 tɛmɛnen kɔnɔna na hakilina minnu kun dira yiriwali ko minnu kun fɔra k'olu fɛsɛfɛsɛ k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a lajɛ jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka falenfalenw kɛ u ka yiriwaliw n'u ka kuntilennaw ye jumɛn ye naaninan in kɛnɛ kan Ablaye Mayiga kan ka kuma ta han kan ka kuma ta Mali yɛrɛ ka filɛlan ye min ye bibi na a ka taabolo la ka t'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ka kɛ ni yɛlɛma minnu b'an ka jamana kɔnɔna na ye min ye Diop ye halisa conseil des ministres kɛnɛ kan ale ye ɲɛfɔli kɛ ministres ka lajɛ belebele min kɛra sa n'o kun kɛra jamanaw cɛsirannabɔ ministres ka lajɛ belebele n'o tun kɛra Sinikaw fɛ yen nin kalo in tile 11 n'a tile 12 Sine n'o ye forum ye forum ye tali kɛ sa bayɛlɛmali minɛnw na cɛfɔ ni kanbɛ o bɛ se ka sigi cogo min na ale ka musakaw kɛ sariya ɲumanw k'olu sigi sen kan yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo di min ye o sɛbɛn 3 minnu sigira sen kan sa ko u ye kuma tali kɛ o la a yira ka wasa ko kuma fɔlen minnu kɛra kɛnɛ kan ye o ye tali kɛ waleya minnu kɛra ka tɛmɛ mun bɛ se ka fara o kan ani farafinna yɛrɛ jɔyɔrɔ ni Sine jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye yaasa min ye Sinuwaw ye olu ka sanu feere ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min nka Sine ale kɔni ko minɛnw tali ka bɔ farafinna ka taa ale fɛ yen ko kɔni ko sarali t'o la hanfala ye jamana dɔw bɛ yen olu tɛna fɛn sara o la o bɛna kɛ fu wa min ye u ka dɔgɔtɔrɔw ye u bɛna olu fana bila ka na an fɛ yan olu yɛrɛ bɛna yan ka kɔrɔlenw Sinuwaw est-ce que u ma nako 30 sɔrɔ anw fɛ yan ka ban hôpital di Mali wa min ye Diop ye a ko sa ko kɛnɛ in ka ɲi ale yɛrɛ ye kuma ta koyi a ye laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka jamana filɛlanw ye mun ye jɔlanw ye mun ye an b'a fɛ yɛlɛma minnu ka don an ka ko taabolo la ka kɛ ni gouvernement ka laɲinibaw ye ale olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jɛrɛ in kɛnɛ kan Sinikaw fɛ yen min ye Sine ni farafinna ye sa olu ka bolodi ɲɔgɔnma kimɛli o baara don AES jamana fana tɔgɔla kumaw fɔra ko in kɛnɛ kan ye fala ye ka kɛ ni fɛnw ye minnu bɛ se ka na ni yɛlɛmaw ye cɛfɔ ni kanbɛ ale ni sɔrɔko ta nasira fɛ minisiri min bɛ sɔrɔko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Aliseni Sanu ye conseil des ministres kɛnɛ kan sa ale ko a ye conseil des ministres ladɔnniya ko jɛkulu dɔ bɛ yen o jɛkulu bɛ kimɛli de kɛ fala ye ka lakɔlɔsili kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ye ko u m'an b'u ka lisi bilenman kan de groupe d'action financière ko o y'a yira sa k'a fɔ ko Mali jamana k'an kun bɛ lisi cɛjugu min kan olu fɛ k'an bɔr'o kan han sabula ko nin waati laban in na k'u nana ka na jateminɛ k'an ka jamana kɔnɔ an ka musakaw don siraw u bɔ siraw ani an bɛ baara min kɛ n'an ka musaka ye jɛlenya la banbanciwale ni jugawale kaba olu kɔkɔrɔ donni musaka ti bɔ an fɛ yen ŋanamu Mali y'i sen bɔ o bɛɛ la ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to a ka musaka don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ bɛɛ dɔnnen don a ɲɛsinnen don jamanadenw ka kuntilennaw ma fala ye ko kabini san 2019 nin jɛkulu in ale tun ye Mali tɔgɔ don a ka lisi finman na koyi min ye lisi in ye ko a m'an tɔgɔ fosi ka bɔ a la wa juin kalo tile 30 san 2021 u nana ka na kimɛli kɛ ka kɛ n'u ka baarakɛlaw ye u ye jateminɛ min kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 30 la san 2021 ka na se nin waati ma sa ko b'u yamaruya Mali ale tɔgɔ ka bɔ u ka kow la koyi u ye laɲini 27 de sigi sen kan ko Mali ka baara kɛ ni o ye yaasa k'a yira k'a fɔ ko nin ko in Mali ale ye sira kura ta min ye musaka kurutukurutulenw ye dunko juguya ni yuruguyurugu kumaw ka taa se banbanciwale kabaw kɔkɔrɔ donni ma ni Mali musaka ye ko ni marifafɛn cɛjugu sanni ka baara cɛjugu kɛ Mali sen t'o la koyi u yɛrɛ nana ka na kɛnɛ kan yan ka na jateminɛ kɛ u ka ja ni 27 ko Mali ye a caman sigi sen kan baara in bɛ ka kɛ groupe in a kɔni k'a ka ko ka fisa sabula u bɛ kimɛli min kɛ a b'a to diɲɛ ma olu bɛ da i ka jamana na ka na baara kɛ yaasa a bɛ se cogo min na ka se ka maaw sɔrɔ maa minnu bɛ na yiriwali ni sɔrɔtigiw olu bɛ se ka na baara kɛ ko nin kɔni ye Mali bɔlen u ka lisi la hanfala ye minisiri min bɛ kuran ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko yaasa ka se ka dɔ fara ji fanga ka kayikaw fɛ aw ka dugu fala ye ko nin kalo in tile 21 ni Ala sɔnna a ma u bɛna taa Kayi u bɛna taa jibondo o belebeleba sigili ka dɔ fara Kayi ji sanuman sɔrɔli kan k'u bɛna t'o kɛ koyi 750 maa 750 u bɛna taa olu de kɔni ni lahinɛ ni ji sanuman baaraw ye kin 12 Kayi yɛrɛ kɔnɔna na Kulum Bagasi Liberté Denbaya o y'anw ka yɔrɔ ye
olu fanfɛlaw la u bɛna taa baara in kɛ yaasa olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min ye nin ji walankatali min bɛna sigi sen kan a kɛkun ye sa sanuya ka kɛ min ye maaninfinw ye olu bɛ se ka sanuya baaraw sigi sen kan cogo min ye Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka se k'o sigi sen kan yɔrɔ in bɛna kɛ cogo di fala ye u bɛna ji bondo ale min bɛ se ka ji litiri 25,000,000 a bɛ se ka o de sɔrɔ tile kɔnɔna na château d'eau 3 u bɛna olu sigi olu bɛ ji cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a fɔ ma sa ko canalisation de distribution u bɛna olu fana sigi min ye ji yɛrɛ tilali ye n'o ye branchement ye o 10,000 u bɛna sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na min ye yɔrɔ minnu bɛ yen fana n'olu ji bɔ n'o kun tiɲɛnen don u bɛna tulu bɛɛ lajɛlen larawuli k'olu dilan Kayi mara kɔnɔna na minisiri ko baara in kɔni bɛna taa kɛ sa ka kɛ ni premier ministre ale tun taara n'a ka sɛbɛn min ye CNT la o tako sabanan n'o bɛ tali kɛ dugudenw ka laɲini belebelebaw la sabatili hukumu kɔnɔna na k'a bɛ tali ko la minisiri min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'olu tun bɛ jɛrɛ u bɛna farafinna baarakɛlaw tɔgɔla don fala ye nin kalo in tile 23 don ko o nana kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen journée africaine de la fonction publique ɲɛ min bɛna ɲɛnamaya an fɛ yan a ɲɛnamaya kun ye mun ye ka se ka baara k'a ɲɛfɔ faso ka cakɛda baarakɛyɔrɔw yiriwaliw bɛ se ka k'a la farafinna an fanfɛ bolo fɛ cogo min na ani farafinna fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko don in sigikun na a ɲɛnamali kun ye o ye maa minnu kan ka y'a kɛnɛ ka sa o ye faso ka cakɛ baarakɛlaw ye olu minnu bɛ se ka sinsin cogo min calatigɛ jɛkulu olu fana bɛna y'a kɛnɛ kan n'o ye institution ye degun ni majɛ minnu bɛ baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na ka se ka olu fɔ k'o ban pewu an yɛrɛ fɛ yan sa ko don in a bɛna kɛ barosigi ye barosigi ale ni ɲɛfɔli min bɛna kɛ yaasa ka se ka calatigɛ jɛkulu olu bɛ se cogo min na ka degun bɔ mɔgɔw ka baara la i n'a fɔ kɔrɔlen degun minnu bɛ yen ka yɛlɛmali fana don sariyakisɛw ta nasiraw la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye mara kɛcogo ɲuman na min ye maaw bɛ se cogo min na ka kunnafoni sanumanw sɔrɔ ka baara kɛ ka ɲɛ faso ka baarakɛdaw la min ye kibaruyaw fana ka di fasodenw ka tɔnjɛkuluw ma ka taa se sɛndikaw ma ale ni cɛlatigɛ jɛkulu ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ani fasodenw ko baara in nin kalo in tile 23 don a bɛ sigi Bamakɔ yan minisiri kelen n'o ye Fasun Kulubali ye a ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye Genèvekaw fɛ ye baarakɛlaw tɔgɔla jɛrɛba min bɛ kɛ san o san k'u tun b'o kɛnɛ kan baara in a tako 113 kun don a daminɛna juin kalo tile 2 ka taa fori a tile 13 Genèvekaw fɛ Suisse jamana kan Mali ale kɔni délégation kun ka ca kosɛbɛ min ye ale minisiri min bɛ baara ko kunna ale tun bɛ a kɛnɛ kan minisiri min bɛ n'o bɛ kɛnɛya ko kunna Asa Bajalo o tun b'a kɛnɛ kan baara ni baaradege minisiri o fana tun bɛ n'o ye Umu Salisɛki ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ani patronat maaw min ye fasodenw ka baarakɛyɔrɔ jɛkulubaw ye n'o ye central syndical ye o 4 olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa tun bɛ nin ta ko 113 in kɛnɛ kan Genèvekaw fɛ yen ko wa ko Mali ko a ma dan o ma koyi a y'i jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ baaraw la baara minnu ye tali kɛ yɛlɛmaba minnu bɛna don diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ kow la minisiri min farikolo ɲɛnajɛ ko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko ISC ale tɔgɔla jɛrɛ belebele bɛna kɛ an fɛ n'a fɔ ma ko premier jeu de l'alliance des états du Sahel baara in bɛ daminɛ nin kalo in tile 21 ka taa kun fɔra a tile 28 a bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ min ye nin jɛrɛba in ye sa maa 500 o de kan ka na ka bɔ Burkinakaw fɛ yen Mali Niger min ye denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ taabolo 10 o de talen don farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ o bɛ a la baarita bɛ a la bras de fer o b'a la senfa piripiri n'o ye athlétisme o b'a la ka kala fili n'o ye tir à l'arc o b'a la tir sportif fana b'a la judo karate kung fu wushu ani taekwondo fala ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛ a la baara in kɛ kun ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ka sinsin IS jamana kɔnɔna na min ye balimaya ni sinjiya k'o siraw sinsin denmisɛnninlaka minnu bɛ IS kɔnɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu olu kana ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yakubaya baw fana ka se ka u ta sɔrɔ nin ko in na fala ye n'u ka naliw ye farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛw kan min ye tɔnw ninnu fana ye n'olu bɛna nin kɛnɛ kan n'o ye équipe nationale ye a bɛ se k'a to fana olu kɛ olu ma labɛn belebeleba ye labɛn min yanni ɲɔgɔndan minnu bɛ diɲɛ kuru kara kɔnɔna na u ka taa olu kɛnɛ kan wa min ye farikolo ɲɛnajɛw fana ɲɛmaaw ye min ye jamana farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa tɔnw ye olu fana na ɲɔgɔn dɔn ka se ka baara kɛ baara in ko a bɛ daminɛ nin kalo in tile 21 samedi 26 mars ale kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko BEOA ale ka yiriwali kɛnɛ don o kɛrɛnkɛrɛnnen sigira juin kalo tile 12 ka taa se tile 13 ma Lomekaw fɛ yen
ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan n'o y'an ka sɛnɛ minisiri ye bayɛlɛmali ka kɛ ni kuranko ye sa ko babu ye tali kɛ o la min ye nin tako fɔlɔ in ye bɛɛ do ka yiriwali tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na sa ko musaka ko bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa ka se ka yɛlɛmali kuraw k'olu sigi sen kan sɛnɛko ta nasira fɛ min ye kuranko ye k'o don ka se ka baara kɛ yiriwali minɛnw na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen k'olu sigi sen kan min ye jɛrɛ in ye sa k'a kɔni y'a to kuranko kuma degun min b'a la UEMOA jamanaw kɔnɔ u y'u da don o la ani yɛlɛma min bɛ se ka kɛ bi yɛlɛma hɔrɔnya baloko ta nasira fɛ UEMOA kɔnɔna na u y'u da don o la sɛnɛ kuntalajanw bɛ se ka sigi sen kan cogo min fɛɛrɛ ni dabaliw ka se ka sɔrɔ sa tile fila baara in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'i hakilina di min ye Mali ale kelen kun tɛ yen Burkina Faso tun bɛ yen Senegal ka taa se yiriwali cakɛda na a kɔkɔrɔdonbaw caman k'olu tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ saniya yiriwali kuntalajan ni sigira saniyaliko kunna sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ sigi sa n'o ye Grande Muraille Verte ye ko binkɛnɛma jɛma o ka jɛrɛjɛkulu 10nan ko o kan ka kɛ Bamakɔ yan fala juin kalo tile 26 min ye Congo binkɛnɛma jɛma in ye sa n'o ye Grande Muraille ye ale kɔni ye yirituru ba de ye fala ye baara ninnu kɔni yan'olu cɛ sa ma falenw kan ka ɲɔgɔn ye nin kalo in tile 24 a n'a 25 Bamakɔ yan yaasa ka se ka min ye Grande Muraille Verte in ye tɔnɔ mun sɔrɔ nafa mun bɛ a la cɛncɛn fo ka jamanaw ma yaasa Union africaine ale hakilina min sɔrɔ nin ye a bɛ se ka donna ba la cogo min na ani baara min bɛ ka k'a la cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye sigida kow ye cɛncɛn fugaw olu kɔlɔlɔw ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma min ye jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na bi forow ni kungow tiɲɛni min bɛ ka kɛ Sahel kungo yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiritanya min bɛ o yɔrɔw la k'u n'u da don nin bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye Grande Muraille Verte in ye ale ka se ka k'o fura ye jɛkulu in kɔnɔna na Mali kelen t'a la fala ye Burkina b'a la Eritrea Ethiopie Mauritanie Niger Nigeria Senegal Sudan Chad ani Djibouti olu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan ka na nin baara in kɛ wa min ye minisiriw fana ye olu fana ka lajɛ bɛna na k'a senfɛ n'o y'u ka minisiriw ka lajɛ 5nan ye o bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ Mali kɔnɔna yan sabula ko in ɲɛmaya bɛ Mali bolo minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana tun bɛ taama min n'o bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri minnu bɛ Sahel kɔnɔna na k'o kɛra nin kalo in tile 4 Nizɛrikaw fɛ yen Ɲame ɲɔgɔn ye in kun fɔlɔ tun ye nin ye minisiri minnu bɛ kɛnɛya ko kɔnɔna na AES kɔnɔ olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra sa yaasa u ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kɛnɛya ko ta nasira fɛ dugudenw ka lafiya bɛ se ka bɔ mun na furakow bɛ a la furaw talikow bɛ a la yanni olu ka ɲɔgɔn ye cɛ sa u fana ka maa falen olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 2 na tile 3 o bɛɛ lajɛlen kɛra sa olu bɛnna min kan o ye k'a fɔ sa ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ se ka kɛnɛyako kumaw fɔ AES jamanaw tɔgɔ la lakɔlɔsili fana ka kɛ sa min bɛ se ka banaw kunbɛli kɛ o fana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kan sigi min bɛ se ka bana kunbɛn baaraw fana sigi sen kan u y'a jira sa fana k'a fɔ ko min ye vaccination kow ye fala ye k'o fana jɛrɛ jɛkulu kelen sigi jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira fana k'a fɔ k'u ka jɛ sa ka bɛn min ye bana minnu bɛ yen ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen mago bɛ so o ma u ka hakili jagabɔ ko ka bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ko hukumu kɔnɔna na cogo min na k'a sɔrɔ musaka bɔba ma k'a ko la sɛbɛn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ u y'olu hakili jagabɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ laɲiniw bɛɛ lajɛlen bannen u taara Cani fɛ yen ka taa bonyamasegin kɛ ale a y'u bisimila ka bilasiralikanw d'u ma AES jamanaw olu tɔgɔ la minisiri Asa Bajalo a ko nin waati na ko min ye dengue bana ye ko a bɛ ka yɛlɛ hanfala ye dɔ bɛ ka fara hakɛ kan jamanakuntigi ko sa ko an ka hakili to tangalanw na bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ min ye bana an jija an k'an tanga ma min ye tangananw ye an k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka faso ale mago ɲɛ Bamako juin kalo tile 18 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burama Kulibali ni ye conseil des ministres ale kuncɛlen dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la
ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an bɛ taa kayikaw fɛ yen dugu min bɛ kayi kɛrɛfɛla la n'o ye jakalekaw fɛ yen olu ka musojɛkulu ye baara min sigi sen kan sa u ka tɔn o ye jɛka baara ye fala u ye 2 ni 5 fara ɲɔgɔn kan ko min ye u ka sigida tɛ se ka nɔgɔ u yɛrɛ sigilen ɲɛna an baarakɛɲɔgɔn kayi tv olu ye min sɔrɔ ko kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ. miirinaya min y'an bila nin na an degunnen de don an sɛgɛnnen de don sira ta musow bolo jaga hakilina bɔnna an ka presidente de la n'o de Aissata Kante an denmuso de don ale de nin tɔn in sigi bi n'an bɛ mɔgɔ 400 na tɔn jɛ ka baara muso de don jɛkulu de don an y'a sigi an ko jɛ ka baara muso an bɛ jardin kɛ an bɛ safunɛ dilan kɛ o san fana a nana nin hakilata ɲini ka an ka nin fana bila an ka programme na kɛrɛnkɛrɛnya an b'a fɛ yɛrɛ de ka sira yɛrɛ de dilan an b'a fɛ ka sira in de dilan parce que sira t'an bolo ɲabi an ka siraw man ɲi dingɛw b'a la a taa ni samiya nana yɛrɛ t'an tɛ hɛrɛ la hali n'an bɛ taa nan san na problème don sɛbɛnlen don an kɔntannen don parce que n'i y'an jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan sababu dɔ de don o sababu bɔra Aissata Kante de la a y'an fara ɲɔgɔn kan n'a ka hakilina ɲuman ye an filɛ nin baara min na mɔgɔ ka dɔrɔmɛ t'an bolo foyi fɔ an yɛrɛ ka dɔrɔmɛ de faralen ɲɔgɔn kan sira t'an jagalekaw bolo ni dumuni mɔna ni ko k'i bɛ taa foro la sira tɛ yen i bɛ taa nansa sira tɛ yen t'i ma ni i buramuso minɛ ou bien n'a y'i den minɛ sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso t'an bolo foyi t'an bolo donc an yɛrɛ de y'an ka miiriya ta nati sisan an bɛna nin sira in dilan n'an ka hakilinata ye donc ni mɔgɔ min y'an ɲɛ ni sera k'an dɛmɛ ni mun ye a ka d'an ye an ma dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ an yɛrɛ filɛ baara min na an b'a kɛ n'an ka dɔrɔmɛ ni minnu b'an bolo an filɛ baara kɛ la n'o de maa si ma an dɛmɛ fɔlɔ mais n'an ye dɛmɛ sɔrɔ a ka d'an ye baarakɛminɛn t'an bolo foyi t'an bolo n'an ye dɛmɛ o dɛmɛ sɔrɔ a ka d'an ye parce que baarakɛminɛn ko yɛrɛ y'a premier fɔlɔ filanan hali n'an ye borifɛn sɔrɔ ni sira bana k'a bila an ka sira kan a ka d'an ye n'an ye fɛn o fɛn sɔrɔ a ka d'an ye. Bon muso bɛ ka nin baara mun kɛ an ka sigida la nin ye ne yɛrɛ ma kunna wolo dɔ de ye content de don an ka kan ka baara mun kɛ tan muso bɛ k'o de kɛ donc n'o ma diya anw ye o tɛna goya an ye bon a nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'an bɔra jagalɛli pour que anw ka se ka gɛdɔrɔn sɔrɔ problème de don n bɛ segin a kan anw ka baara n'o ye cɛw ka côté ye musow de y'a kɛ donc o nisɔndiya dan t'a la parce que an ka gɛdɔrɔn sɔrɔli man nɔgɔn an bolo tiɲɛ yɛrɛ la muso kɛra sababu ye ko o nɔgɔya anw bolo donc fosi tɛ ka f'u ye ala k'u dɛmɛ baara in na dɔrɔn. bon ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen de don kosɛbɛ ka barika da dugu in ye ka barika da musow ye plus particulièrement c'est Jagale dugu kɔnɔ yan sirako ni mɔgɔ min b'a dɔn fɛn belebeleba de don an y'a ɲini siraw bɛɛ fɛ an ma se ka solution sɔrɔ mais musow filɛ bi ka solution dɔ d'an ma ka fɛn dɔ damina fɛn min ni an sera ka suite sɔrɔ a la vraiment a b'an dɛmɛ kosɛbɛ pour l'hivernage surtout. Ayiwa an bɛ Jakale musow fo jɛkabaara maaw an b'a ɲini sa maaw fɛ maa min bɛ se k'u dɛmɛ fala ye u k'u dɛmɛ yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u ka laɲini ka sabati au moins u ka se ka goudron ale sɔrɔ. An bɛna Bamakɔ an y'a fɔ a mɛnna Bamakɔ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka fɛn bɛɛ yɔrɔ bɛɛ k'i sigiyɔrɔ ye duguba in a bɛ n'a fɔ tigi ti a la bɛɛ lajɛlen bɛ fɛnw kɛ fɛn minnu ka di i yɛrɛ ye i b'a kɛ cogo min ka di i ye fala ye nin ye viadigi yɔrɔ de ye viadigi ye yɔrɔ jumɛn ye échangeur min filɛ nin ye wara ka sira la ni an b'a fɔ a ma ko 3e pont yɔrɔ fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛra ɲɛmaw fɛ yaasa feerelikɛlaw bɛ se ka gitɔrɔn in bila cogo min u ma sɔn ka bila i ye kogo min ye kogo in jɔra de yaasa u ka taa kogo kɔfɛ nka u ka minɛnw de filɛ nin ye minɛn minnu n'u taara k'u fililen to siraba yɛrɛ kan k'a kɛ ɲamanton yɔrɔ yɛrɛ ye mairie district kuna sini sufɛ olu de y'an wele ka taa ni ɲaman ninnu ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen cɛli daminɛ fala ye tile fɛ
ni ye yɔrɔ in ye feerelikɛlaw kɛlen don k'a k'u sago de ye maa si tɛ yen min bɛ se ka u lawuli ka bɔ a kan bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la ɲɛmaw wulila ka taa kogo jɔ k'u ka to kogo kɔfɛ nka u tɛ to kogo kɔfɛ sabula olu bolo feerefɛn feere yɔrɔ de ye siraba scanner ye ɲan dɔrɔn tɛ dɛ yɔrɔ caman de bɛ bamakɔ kɔnɔna na bi maaw kɛlen don k'a kɛ feerelikɛyɔrɔ ye wa merilakaw bɛ na ka n'u wuli u bɛ tila ka n'u sigi fɛɛrɛ dun tɛ ka sɔrɔ fana bi ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ ATT bugu la ɲamana k'i bɛna baarakɛyɔrɔ fala ye fo n'i bɔra 5 heures du matin n'o tɛ ni waati dɔ sera tɛmɛcogoya foyi tɛ nin na wa n'i sera a yɔrɔ yɛrɛ la n'i bɛ ka bɔ Segu i tɛ min kɛ Segu ni Bamakɔ cɛ i bɛn'o de kɛ a yɔrɔ la wa nin ye mangoro ni fɛnw de filifilen tan dugudenw taara ka mun to feerelikɛlaw taara ka mun to mairie district mɔgɔw de ye nin ye mɔgɔw y'u wele k'a photo n'a cɛnw c'u ma olu de filɛ nin ka voirie mɔgɔw bila u kana a cɛ ka bɔ sira ka fala ye nin bɛ se ka to sen na cogo di aw man ka sigi sira kan o ye kelen filanan aw bɛna feerefɛn minnu kɛ n'u ma san a bɛ taa k'u fililen to sira kan wa a bɛ siraba tiɲɛ nin fɛn fɛn filɛ nin tora gitɔrɔn kan a bɛ gitɔrɔn ti halaki wa mɔgɔw kan ka min faamuya fana k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ feerelikɛyɔrɔ ye duguba kɔnɔna na mairie mɔgɔw ye nin fɛɛrɛ min sigi sen kan a kɛra pour que au moins mɔgɔw ka se ka kɛ nka olu bɛ tile 2 min kɛ sisan fala ye n'u ye nin bɛɛ cɛ ka bɔ yen e ka taa wulada bi i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ in falen don tuguni jamana mɔgɔ minnu yɛrɛ ye nin baara kɛ olu kelen bɛ tila k'u sigi tuguni mɔgɔ si tɛ sɔrɔ min b'u lawuli ka bɔ a sigiyɔrɔ in na bon Bamakɔ Vox da lajɛ kɛ i ka Woninda lajɛ artisanat sira in lajɛ i ka misiriba kɛrɛw bɛ yɔrɔ ninnu lajɛ mɔgɔ si tɛ se ka fosi kɛ yen tuguni ni sugu donna ka ban a banna taa cogo tɛ yen na cogo tɛ yen bɔn kun ka bɔn sen kan de don wa Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ ta kunu tilegan fɛ mairie district kelen maaw y'a f'u ɲɛna tuguni ko Jikɔrɔni para yen fana ko ɲama tonnen don ye fala ye yen ta feerelikɛlaw dɔrɔn tɛ dɛ GIE minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ ɲama cɛ olu yɛrɛ de filɛ nin ye ka na ɲama ton siraba kan ɲama bɔyɔrɔ kɛrɛfɛla ka taa k'a to fo ka sira tigɛ mɔgɔw la donc kunu tilegan fɛ de mairie district mɔgɔw wulila tuguni ka voirie mɔgɔw wele u ka taa ni ɲama ninnu cɛ fala ye an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mun na quoi est-ce que Bamakɔ bɛna na to tan cogo in na wa est-ce que ɲɛmaa a ma se ɲɛmaa ka sɔrɔ min bɛ nin ko ninnu dɔw degun ta ka bɔ mɔgɔw da la wa est-ce que fɛɛrɛ man ka sɔrɔ ɲama ton yɔrɔ la wa parce que hakili b'a la waati dɔ la n ko tun bɛ ɲama kɛ siraba yɛrɛ de kan o kɛra yan o k'a daminɛ yanni gidɔrɔn in jɔli ka daminɛ k'a daminɛ aw ka yɔrɔ in fanfɛla la Jelibugu yɔrɔ ninnu na ka taa fɔ Kulukoro sira la a bɛɛ kun kɛlen u b'a bɛɛ kɛ ɲama ye wulada fɛ dugu mana jɛ i bɛna n'a sɔrɔ a tɛ ko nin ɲama in fana kunna sini ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna fitirimagɛn waati ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 21 waati ma Jikɔrɔnikaw dɔw de fana taara ni fili ta ka taa k'o fana fililen to GIE yɛrɛ fana b'a la ani feerelikɛlamusow wa hali mɔgɔw lawulili min kɛra ka bɔ ka sira ka fala ye u seginna ka n'u sigi u nɔ na tuguni donc fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ min b'a to nin ko ninnu fu bɛ se ka siri a la Bamakɔ yɛrɛ ka se ka jɛya a ka gɛlɛn parce que ni bɛɛ kɛra tancogo la a bɛ gɛlɛya baara ka se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɛ fɛ k'a laɲini cogo min na an kɔni tɛ sɛgɛn parce que ni fɛn o fɛn fɔra Bamakɔ mairie district ye u ka commune do u ka communauté olu bɛ fɛɛrɛ ɲini fɔlɔ k'a degun ta ka bɔ jamanadenw da la nka a tɔ bɛ ɲɛnabɔ cogo min u bɛ tila k'a ɲɛnabɔ ten min ye délégation spéciale président ye n'o ye Bala Tarawele an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw mari n'a tɔw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo cɛsiri la sabula waati o waati hali ni yɛrɛ dɔrɔn tɛ yan fala ye hali ni fɛn dɔ binna sira kan u bɛ gidɔrɔn dɔ kɛra u bɛ fɛn dɔ tiɲɛna n'i y'u wele u bɛ wuli a nɔgɔni o de ka ɲi mɛ an b'a ɲini u fɛ maire minnu bɛ nin ko ninnu kɔnɔna na sigida ninnu na fala ye u ka kuma u fɛ parce que district y'a bɛɛ ye nka district tɛ se ka to sapeur pompier la u nɔfɛ tancogo la kuma bɛɛ sigida bɛɛ n'a maire don n'u bɛ commune yan ta kunna viadigi ko u k'a jateminɛ parce que sira bɛ minɛ de kuma bɛɛ tancogo la mɔgɔ si tɛ se ka tɛmɛ olu yɛrɛ fana tɛ se ka baara kɛ donc sɔgɔmada in na nin ye jaw ye an ye minnu sɔrɔ para Jikɔrɔni ale ni viadigi a sira la i yɛrɛ y'a ye mangoro ni fɛn kirikaraw tonnen kun don cogo min na wa nin de kɛra sufɛ han ka fo ka sira tigɛ sisan an bɛ taa Makan layidu voyage bi sɔgɔmada in na ta an n'olu de bɛna ɲɔgɔn masala min ye Ibrahima Jawara ye ale ni layidu voyage maaw kumana a ye min sɔrɔ u bolo an ka jɛ k'aw filɛ. Agence Layidu Voyage an balima silamɛw agence Layidu Voyage
ale agencier mali kɔnɔ alhamdulilayi a fana san o san hijidenw a b'u ta ka na maka kanu ka hiji kɛ yan an balima silamɛw. Agence Layidu Voyage a ɲɛmɔgɔba Basum an b'a foni ka waliman dɔn a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛ an balima silamɛw. Bi lundi doyaba in na juin kalo tile 16 don le 16 juin 2025 an wulila ka t'u ka hôtel la Makan maliyɛnw ka t'u lajɛ an balima silamɛw. Ne tɔgɔ ye Umar Sek ka bɔ Bamakɔ. Tiɲɛna aw nisɔndiyara kosɛbɛ. Baara kɛra ka ɲɛ. An k'o laɲini ye min ye baara tɛmɛn'o kan alhamdulilah. Ala ni an ɲɛmɔgɔ ɲuman Basum. Su ni tile a bɛ yan. A bɛ boliboli la waati bɛɛ. Dumunikɛyɔrɔ a bɛ yen. A déplacement fan o fan a t'a nɔfɛ a bɛɛ la. C'est à dire pas à pas a b'a nɔfɛ. Non, a y'a jɔyɔrɔ fɔ. A n'an ka karamɔgɔ Musa Jire ale b'a guider. I mago jɔra waati o waati i b'a sɔrɔ. Wali message ci a ma à la minute a bɛ répond. Agence Layidu Voyage an selen san balima silamɛw i n'a fɔ an taara fan o fan na an b'a sɔrɔ bagajiw b'a la ka pese walima bagajiw bilalen bɛ o ye taamasiyɛn k'a fɔ ko la seginni sa o waati o b'a la ka se. Layidu Voyage a hijidenw alhamdulilahi baasi tɛ maa si la yen nɔ bɛɛ bɛ hɛrɛ la an balima silamɛw i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya min na. An n'an ye sisan tɛ an bɛ dumuni kɛ an fa an bɛ fɛn bɛɛ dun n'an tilala dumuni na a bɛ fɛn bɛɛ d'an ma an kɔni an bɛ ala tanto a ye i y'a faamu ala ka ani jama kan bɛɛ a bɛ nin baarada in mɛn na ala k'a kɔrɔta a ye ala ka ni fa duniya an bɛɛ sisan an nana sewa la an nana hɛrɛ la an ka taga hɛrɛ la ala ka baraka don kɔ la e yɛrɛ min filɛ nin ye taali la ala ka baraka don i la ala ka an ta fanga da o ma. An balima silamɛw Agence Layidu Voyage a k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲina hiji u y'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye bɛn ani keleya Mali kɔnɔ cogoya min na maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Agence Layidu Voyage a ɲɛmɔgɔw Basum n'a ka mɔgɔw u y'a yira na k'a fɔ olu bɛ bɛn de ɲini Mali kɔnɔ surtout Mali centre la an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ u n'an bɛ fitinɛ don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ filaw ani dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a k'i n'a fɔ ko olu tɛ maa kelen ye an balimaw u y'a yira na k'a fɔ o ye janfa de ye an kana sɔn ka don o janfa in kɔnɔ an balimaw o de y'a to Maka yan nɔ u ye kuma di filaw ma ka kumaw di dɔgɔnɔw ma cogoya min na ka kuma bɛɛ ni kelenya a ka sabati Mali kɔnɔ. Be yang me hal em hijum soy anam nyemfo na turu batru tin moro khanye le ame de inyi le ame hal hij ame umra ame tawafu madin ya do uturu ya kan unini jaba alhamdulillah rabbil alamin no birapo amalekum sabir kun say min waddi yimbe do jam min wadi hajjorande do kasen timmi do jam beden darda Allah yo Allah ni on hono mudum fa hewa ɓeydana yimɓe cellal fanguɓe Allah sellina ɗum ɓe fangan ɓe darda ɓe ñawrede inchallah hande ko hijorde nde waɗi e jaam timmi e dow jaam fay goto fawgani fay goto mayani fay goto tampani ni ambal mawdi ana shinju hiji kana kona ne bado ka fogo islamia dusmi kile islamia dusmi flayre kile pedido al islam wahida ni ambal ma tongo ni ambal ma flay ka do ke ñoñe so naam bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل على رسول الأكرمين عدد المطيع وثم عدد المجرمين.
رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله يا رب العالمين آمين. Alhamdulillah. En balma silamɛw agence Layidu voyage u ka nin baara in a diyara an ye kosɛbɛ. Ala ka maliyɛnw bɛn k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ. Mali gɛlɛya Ala k'a ban pewu a se bɛ Ala ye ya Rabi. Ayiwa Jawara m'a fɔ Ala ka o dugaw minɛ Ala ka segin ni aw yɛrɛ ɲuman ye ka na an fana ɲuman sɔrɔ Mali kɔnɔ nin bɛ dan sigi bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira aw ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45